أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على الرسول سيد سند العظيم ذي القلب الرحيم محمد وآله طاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ambade te beshir filala jabba amba bedo kiramanto ala ka dilala fa ala ka hinna ka kishina ka barka ala ko jidi na uklingle na bela jelenka special ramadan wati mi na sugantira ka kerengeren ka boloda sungalo belebele nyina mayali koson awe o emission de sanfe sangani sanga ka wole bladina jetura ma ukena baroke na anye sungalo belebele amse ka tona bochugomi Allah Ta'ala e kalo inke promo kalo mi amse ka baraji chaman che chugomi a double lenga de amma daba ma fe okoson bi anga mo wolele oti dunaye social ramadan tabali insan fe sungalo inkono anna jera ka baruka ya walanda dokan kateme ngabi abina walanda minta anye oye zakat al fitr ambe sungalo laban watila tle dama dosisan ka don ka fo sungalo abina kambeda shumagawi okmana fe sungalo kuncha wati fendo blalai na be fama ko min jaga do ko zakat al fitr o jaga kalte jmendo aka baro bina boli nin kambi otima wara an karamo do ustaz el fadel mahmoud gaila ami foli blala ake awfo anga soraka do walanda kono ama fo ustaz inali jaranye بسم الله السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. مختار أمي يرفو إيكا تشسر لا أمي أنا شيخوفو نوي عثمان سيرف مران حيدراي نوي نيرة كوركي أمي تجاني فو وأمي نفيساتو فو أمي ديما بلا جرين فو ألي ميكرا سبب منيماني كاتلين دي جين إسلامي بلا جريما kada kay mali islamé doronte gasira jien islamé bela jire mbayi o ko baye kada gani ame nyogo gongo durute isen flare be duguma ako mama fari jigire ka fari amba fo ola aga tele so yin daire lila islamé bela jire ni alhamdulillah amina ndado zakatu fitr la iba fo ira ya fatu inshallah fa alhamdulillah mbade o nene mahmoud gailay amba fo bismillah ibi kaso okmana fe anga nyin ngale folo mi mina tenku ila zakat al fitr ndo ko sadaqat al fitr ni sadaqatul fitri no zakat al fitri mu era dedo wala lilla anye mundo epi kiti jmami ala sabu ni islam ya ko misali ala kay seli ita soro kiti dobi ala iba soro wajibi abi fendo fo luwi bi wajibi ya ni make ibe jurmu soro akeli kon na ibe baraji fena soro nga fendo be islam ya bo kanu kafo ni yake akainga ni yatoi aywa bashi fenentila okmana fa okiti munumbe ana nyona wero ndama se munuma zakat al fitri aka kiti fene jumay ayra folen ko fe anyi alhamdulillah rabbil alamin allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad wa sallim zakatul fitri ni yanyi ngola obe kuma fla fo ala wa fo ko sadaqatul fitr ko mini saraka وبافكو زكاة الأبدان كو فرقلو جاكا دوغو باسكي كا بورا فطرة تورلا رمادين داكو تشوغو يا كا بورولا دوكو نو ابورا فطر لا نو يميني نيكوما فلا بيري بالا وداتو يابلكو صدقة الفطر وزكاة الأبدان دونغو فلا بيجان جين باكون لالا اوتميلن كو في يا نينغا كو زكاة الفطر yalma kitij mambala islamia kon lala wajibi de doa sunna de doa nafla de doa mundi do islamia kon lala kadaka fe ni ya kiti don oba no ga ikasik abara zakatul fitri wajibi de islamia la wajibi do islamia la jonka amno to ya fo insha Allah kadaka abala kalikala sallallahu alaihi wasallam kaye zakatul fitri fardaya hijra sanflana abila kali imam maliki amota kon lala ko ala kira zakatul fitri ke farday Abdullah ibn Umar bin Nakali
alaw talaga jenga bo abla ibn umar na fa bela jirima ako anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam farada zakat al-fitri min ramadan ala an-nasi sa'an min tamarin aw sa'an min sha'irin aw ala kulli hurrin aw abdin aw dhakarin aw untha min al-muslimin motayni hadisayna kali kafala kira sallallahu alaihi wasallam kay zakatul fitri ke anka wajibi ayaka wajibi ay fendo de fo kabe bo ola akira be kan wajibi islamé ye horone ikan wajibi do ye jonde ikan wajibi do ye musore ikan wajibi do ye chere ikan wajibi do yalma dem senu be do alawa hadisa werbe alaka sallallahu alaihi wasallam bafo ako anna sadaqatul fitri wajibatun ala kulli muslimin dhakarin aw untha hurrin aw abdin saghirin aw kabirin rawahu abu daud aw rawahu tirmizi wa qala hadithun hasan wa gharib. Tirmizi nani na risani kala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko zakatul fitri sadaqatul fitri wajibi de ma bela jelenka ni islame ko ni dron kafiri ka wajibi de ni kon dona islame ko no dron akere ka wajibi e chere sa e musore sa e horon yo sa e mo korbare sa o e demseni ni al demsenu yara donala ore lato min ko ka bora fitratula olu ko sunte mo demseni ka wajibi na soro mini jakado ko mo demseni sendwala donc ko bora fitratula donc ala kan be sawabama inshallah falhamdulillah ambado ninde zakatul fitri awala wala le yanye katlaka kiti fena fanye ko wajibi do islamé chamana musoma joni horon a bela jelenka okoro mo mabo mo wala nin kola de ko ni wajibi ale ndo bela jelenka pe hali demsenu munun ka dogo no bi ka sokono mona ka wajibi ale ndo bela jelenka naye o fam sisa amina anga nyingale flana na Sheikh Mahmoud o de zakatul fitri yere dira ko islamé o ka ke munde kama falsafa jmembala falsafatu zakatul fitr aw hikma jmembi ala parce que ni docteur kuima ko furata ita soro kundo de be fura intalila o kuma na fa ala fenanga fo ko nge dobo ko zakatul fitri jaga babbe o koro dona wala lanye o me ni fenange ni fenan botukuni kadi no zakatul fitri kunju memi ala alhamdulillah zakatul fitri arisabina akun fa insisa ni arisabina la abdullah ibn abbas la Allah ta'ala ka je aga nafa bela jelema ako farada rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitri tuhuratan lis-sa'imi min al-laghwi wa rafathi ko Allah ta'ala ye ala kira sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri ke islam kan wajibi sumbaga kasege ega sun ye kuma porokotolo min fe sun kon lala kasego jurmu yafa ifilla sun kon lala ye jurmu fitini min ke ni to man wolu ke kasego o jurmu yafa ko zakatul fitri kero kama wa tu'matan limasakin ka kera fanari dumuni de miskinawi kada ka ala kira sallallahu alaihi wasallam hikma mi zakatul fitr la seli don e seli bari ala kira sallallahu alaihi wasallam ko ayula kariya kaboni doin delima okoro ala kira sallallahu alaihi wasallam alibe fe zakatul fitr koni no bora abotogola akanga abotogomna na dira aditogola ma kelente delli ke sel don kono la hikma ba min bala anga seli bari bela jelinga ke ndiso jala wala zakatul fitri amna sa bo wakati ma o ba ira ka fo akanga bo wakati na no odona na ya di adiyoro la obedi jona fantam bela jeleme wasaka ba de delima fo na soro mi delli ki ga meche note ka fo ki be ga ke balo nyini de kama bela jeleme balo soro kada ka zakatul fitri akera beka wajibi iga seli depasun kofe ka selima finun kofe idenga finun kofe imuso ka fenun kofe ire ka don balo le sel don balo no soro la dron zakatul fitri kera wajibi hal ni sintati bulu akeri ka wajibi kada ka muna kapse ka ke dot be bitato bulu
pour que a bɛ sin damara donc silamɛya ye kelenya diinɛ de donc a di dɔ fana bɛna a di e ma donc o la zakatul fitri kɛra an y'a kun dɔn sisan a kɛra mun na k'a kɛra sunbagaw olu ye fili min kɛ ka se k'olu ka sun o jurumu yafa wa a ka di misikinaw ma ka se k'olu fana ladumuni inshallah. Alhamdulillah, Ustaz, sisan an ye faamuyali kɛ zakat al-fitri yɛrɛ kodɔn ni faamu min bɛ a kɔnɔ. Ɲininkali min bɛ guwan o la o ye zakat al-fitri bɔ waati yalima ale bɛ bɔ sunkalo daminɛ de wa tari a cɛmancɛ tari a laban n'a laban fɛnɛ don yalima waati kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ zakat al-fitri la diinɛ gafew ye min fɔ wa? Alhamdulillahi rabbil alamin, zakatul fitri bɔ waati de b'a la an y'a fɔ cogo min na n'a kɛra de pour que ka se k'an ka jurumu yafa ani ka se ka fantanw na dumuni donc bɔ waati b'a la zakatul fitri bɛ bɔ waati min na o de ye ni sunkalo kalo yera dɔrɔn n'a fɔra ko kalo yera dɔrɔn zakatul fitri a bɔli kɛra wajibi bɛɛ lajɛlen kan seli kalo n'a fɔra ko seli kalo yera ko su in na seli kalo yera fajiri da fɛ kuma fila b'a la malikiya la k'a fɔ ko n'a fɔra dɔrɔn ko kalo jɔra tile binna ko seli fitini kalo jɔra dɔrɔn o kɔrɔ ko zakatul fitri kɛra wajibi ye kuma filanan ko non ni fajiri sera fajiri kɛnɛ mana ci dɔrɔn k'a kɛra wajibi ni kuma fila bɛɛ b'a la kuma min kɔni n'an b'o ta sisan an b'a kɛ fajiri kɛnɛ cili ye i b'a fɔ a bɛ lakali cogo min na anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam amara bi zakatil fitri an tu'adduha qabla khuruji nasi ila salat ko alakira ko sallallahu alaihi wasallam zakatul fitri ka kan ka di de yani mɔgɔw ka bɔ ka taa seli kɛnɛ kan mɔgɔw bɔlen ka taa seli kɛnɛ kan ne y'i ta di o kɔfɛ alakira ko ye saraka de ye k'o tɛ zakatul fitri zakatul fitri bɛ bɔ tuma jumɛn n'a fɔra fajiri kɛnɛ cira dɔrɔn i b'i ka zakatul fitri bɔ n'i y'a bɔ o tuma a kanunen don o ka ɲi kosɛbɛ ni mɔgɔ min sera k'a bɔ o wagati la n'a fɔra ko seli fajiri kɛnɛ cira dɔrɔn n'a fɔra sini ye seli fajiri da in na donc fajiri yani ka taa seli kɛnɛ kan i bɛ zakatul fitri bɔ k'a ban o kɔrɔ ye mun ye fantan foyi kana taa misiri la o y'a sɔrɔ a ka balo t'a bolo ale yɛrɛ bɛ taa misiri la ale selinen ja wulilen non o ka sɔrɔ aw ye zakatul fitri caman sigiɲɔgɔn b'i kɛrɛfɛ a bɔ i k'a caman n'i y'a dɔn fantan don a nisɔndiyalen bɛ taa misiri la denbaw ye dumuni sɔrɔ ale fana a tɛ k'a b'a minɛ k'a bila fɛ dɛ n'ale fana y'a bɔ zakatul fitri kɛra ka wajibi ye sisan mais n'ale m'a sɔrɔ fo sɔgɔma wajibiya wulila ka d'a kan ni fajiri sera dɔrɔn wajibiya wulila n'a sɔrɔ a t'i bolo nka n'a fana y'a bɔ o fana kanunen don parce que ni yani fajiri ka se n'a bɛ mɔgɔ bolo o de kan wajibi don mais fajiri selen kɔfɛ n'i y'a sɔrɔ o kanunen don n'i y'a bɔ zakatul fitri y'a fɔ k'a bɛ se ka bɔ wagati jumɛn na n'i y'a lajɛ malikiya ani hanbaliya ahmad bin hanbal ka mazhabu ani imam maliki ka mazhabu olu ko zakatul fitri i bɛ se k'a bɔ tile fila ka kɔn seli ɲɛ tile fila ka kɔn seli ɲɛ ka sɔrɔ ka seli kow ka ca kosɛbɛ muktar n'i ko k'i b'o bɛɛ lajɛlen ko jateminɛ tuma dɔ la a bɛ se ka k'i bɛ ɲinɛ a kun donc i b'a lajɛ n'a tɔ tora tile fila dɔrɔn i b'a bɔ ka taa n'a a bɔyɔrɔ la n'o kɛra e bɛ lafiya imam malik ani ahmad bin hanbal olu ko ten o m'a fɔ u kun fɛ dɛ halisa dɔ bɛ mɔta kɔnɔna la ko anna abdullahi bin umara kana yab'athu bi zakatil fitri ila alladhi tujma'u indahu qabla al-fitri bi yawmin aw yawmayn aw thalatha ko abdullahi bin umar tun kɛra k'a tun bɛ a ka zakatul fitri ci ka taa yɔrɔ la yɔrɔ min b'a la se tile fila ka kɔn tile fila ɲɛ walima ka kɔn tile saba ɲɛ donc mɔta nana ni hadisa in ye o m'a fɔ kun fɛ o de la ahmadu y'a ta k'a fɔ ani imam maliki y'a ta ko mɔgɔ bɛ se ka zakatul fitri bɔ ka kɔn seli ɲɛ tile fila walima tile kelen wala n'o kɛra i bɛ lafiya zakatul fitri kɔni baara bɛ bɔ i kan o kanunen don n'i y'a bɔ fajiri kɔfɛ ka d'a kan a bɛ wajibiya fajiri yɛrɛ de la donc n'i y'a bɔ fajiri kɔfɛ donc a kanunen don mais ni i y'a bɔ joona tile fila fana o fana ka ɲi ka d'a kan a bɛ bɔ i ka kow la munna an bɛ fajiri ta in fɔ ka d'a kan hikima dɔw b'a kɔnɔna la ko min b'a fɔ a bɛ farida fajiri ani min b'a fɔ k'a bɛ farida ni su yɛrɛ kalo yera dɔrɔn
min y'a kɛ ko n'a kɛra ko kalo yera o kɔrɔ n'olu y'a faridaya o tuma la den min mana sɔrɔ o kɔfɛ zakatul fitri tɛ wajibi o kan ka da kan muso min den b'a kɔnɔna la dɔw b'o bɔ muso kɔnɔman ta o tɛ wajibi zakatul fitri tɛ bɔ den ye a tɛ bɔ kɔnɔman ye ni denyɛrɛnin sɔrɔla ka kɔn tile binna ka kɔn kalo yeli ɲɛ u ka zakatul fitri kɛra wajibi a b'o ta bɔ mais ni tile yera kalo yera sisan tile binna a fɔra ko den wolola o kɔfɛ min ko ka zakatul fitri bɛ wajibiya ni tile binna de olu kɔni ka den ka wajibi tɛ mais min ko a bɛ kɛ fajiri la wajibi ye olu b'a bɔ ka da kan olu ka heure ma se fɔlɔ donc o ye don mun kɔnɔna la mɔgɔ min ye muso furu kana o fana b'a kɔnɔna la e muso fura furu kana seli don n'a sɔrɔ i y'a furu i nana n'a ye seli la ka sara a fɔra sini ye seli a ka zakatul fitri e de b'a bɔ mais e y'a furu fo 23h kɔfɛ a dun fɔra ko kalo yera sini ye seli ye a ka zakatul fitri b'a ka somɔgɔw de kan ka da kan a faridayara yan'a ka na e feere o y'a ye min ko k'a bɛ faridaya ni tile binna mais min ko a bɛ faridaya fajiri n'a nan'i fɛ e de b'a bɔ ka da kan a ma faridaya fɔlɔ donc an bɛ hikima min sɔrɔ o kɔnɔna la o de ye nin inshallah. Ayiwa alhamdulillah usa sisan an ye nin faamu ni ye zakatul fitri yɛrɛ bɔ waati ye an b'a fɛ k'a dɔn sisan a bɛ bɔ fɛn min na zakatul fitri a bɛ bɔ fɛn minnu na o kumana fɛ n'an y'o dɔn fɛn ninnu hakɛ fɛnɛ i bɛna o fɛnɛ tugu o ɲininkali la inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin n'a fɔra ko zakatul fitri kan ka bɔ fɛn dɔw de la i tɛ wuli tan dɔrɔn k'a bɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a ye fɛn dɔw de fɔ k'a fɔ ko zakatul fitri bɛ bɔ o la o fɛn ye mun de ye o ye fɛn nɔniya 8 ɲɔgɔnna ye alakira ye min fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam o fɛn dɔ ye mun ye o de ye alqamhu n'o ye alikama ye alikama ka da kan o ye arabu ka balo fanba ye alikama a bɛ bɔ o la wa sha'iri fana ye alikama nɔniya dɔ de o y'a alikama fami dɔ ye wa sult o bɛɛ o kelen ye nin bɛɛ ye alikama nɔniya dɔw de a bɛ bɔ mun na tugun wa zuratu n'o ye kaba ye a zakatul fitri bɛ se ka bɔ kaba la wa dukhun ani saɲɔ a bɛ bɔ o la wa tamar a bɛ se ka bɔ tamaru fana la wa zabib ani raisin jalan a bɛ bɔ fana la tuguni wal aqti ani nɔnɔ wal iqti ani nɔnɔ jalan mais bi an bɛ se ka nɔnɔ mugu dɔw kɔnɔ n'a se bɛ mɔgɔ min ye ni zakatul fitri bɛ o nɔnɔ mugu la i bɛ barajiba sɔrɔ donc an ye nin fɛn min fɔ zakatul fitri bɛ wajibiya nin fɛn ninnu na a kan ka bɔ ninnu na nin fɛn nɔniya 8 nka ni nin tɛ dun dugu min kɔnɔ dun ni nin tɛ dun dugu min kɔnɔ o b'a yira o dugu ka balo fanba o b'o kɛ zakatul fitri ye an bɛ fɛn min fɔ mɔgɔw ye ni yɔrɔ in na n'an bɛ zakatul fitri bɔ an kana taa bɛɛ kɛ kaba gojogojow ye ani ɲɔw ye a tobi ka gɛlɛn seli don n'a fɔra ko mɔgɔ ka taa kaba susu n'a fɔra mɔgɔ ka taa ɲɔ susu i b'o kɛ balo ye tuma jumɛn o y'a sɔrɔ seli kɛnɛ bɔra a bɛ jaya ni se bɛ mɔgɔ min ye malo ɲuman san i k'i ka zakatul fitri bɔ a la ni se bɛ mɔgɔ min ye nɔnɔ mugu san i k'i ka zakatul fitri bɔ a la zakatul fitri bɛ se ka bɔ ninnu na ninnu ye an ka balo fanba ye n'o ye malo ye n'i b'a kɛ malo fana ye malo min ni kungun ni cɛncɛn ɲagaminen bɛ ɲɔgɔn na kana ko ye m'a kɛ malo ɲuman ye ka da kan Alahu taala ko lan tanalul birra hatta tunfiqu ma tuhibbun ko aw tɛ Alahu taala sɔrɔ abada fo aw ka fɛn nafa ka di fɛn min ka di aw yɛrɛ de fɛn min man di e b'o ta k'o di mɔgɔ ma tugun e yɛrɛ tɛ fɛn min dun san kɔnɔ e tɛ ɲɔ dun san kɔnɔ e tɛ kaba yɛrɛ bila i da kɔnɔ e bɛ t'o ta k'o di fantan ma cogo di i bɛ fɛn min dun i kan ka zakatul fitri bɔ ale la bon o de cɛ ka ɲi donc an bɛ zakatul fitri bɔ nin fɛn ninnu na fɛn min fɔra sisan mais n'o ma sɔrɔ ye dugu balo fanba ye fɛn min ye a b'a b'o la an hakili la Bamakɔ balo fanba ye jumɛn o tɛ malo ye malo kɔni bɛɛ b'o dun donc an b'an ka zakatul fitri bɔ la inshallah. Alhamdulillah an baden tɛ bɛ sirifila lajɛbaw waati korona nka o tɛ a bali an b'an ka ɲininkali laban tɛnku an karamɔgɔ la a bɛ na o jaabi an ye waati suruman kɔnɔ o de ye sisan an y'a dɔn zakatul fitri ustaz a bɛ bɔ fɛn minnu na i y'olu fɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na anw fɛ yan malo o de bɛ dun Bamakɔ yan kosɛbɛ kosɛbɛ sisan a hakɛ joli de bɛ ta ka kɛ a ye et puis fɛnɛ ni malo in fɛnɛ yɛrɛ tɛ mɔgɔ min bolo wari de b'ale kun a bɛ se k'a valeur hakɛ lajɛ wari la k'o di wa
ani fene zakatul fitri yere na ya bo akanga di jon de ma kanga ta fili misiri de la watare akanga deligala de sira dala ka diwa abi di jon ma zakatul fitri ni ko ahake ko ka fo alakira sallallahu alaihi wasallam ya ahake fo anyi ka fo abe bo so u nye kelende la so u tuma be abe nyaga mi ambola ma fo ko mude e fitini de o be kilo tanche nyona ma so u ye belebele bayinde o belebele bayin abe bo odela ibo nye kelende fa kadi demba be kelengelen tokoma na fara ko so u abe fere fan befe amba fo mema ko mude belebele bayin ori so u ara ugana o so u me mude fitini ni de ambe afla be circulation mo bolo sisan mais ni mo min to odon a kilo hake kan be mima 2 kg 250 grammes abe be 2 kg 250 grammes akanga be orima awo kilo fla ani kilo bidru garam bidru kilo fla ni garam bidru wala be bonma na fa be zakatul fitri bo ita bodron ka fo ko mi njambo hake bo non abe be so unya kelima mais bela jelen ganga so sanga bla ife o ko fe yi nyini ngali ke ko yalma abse ka bo warla wa zakatul fitri mazhabu sabain bela jelen fe imam malik ahmad bin hanbal ani shafi'i o ko zakatul fitri te bo warla ko alakira ya afori ka bo ni noni asegina ko ma war ko fo ko wartu alakira ntlila nga abu hanifa alife ale ko kapse ka bo warla ko fantaw nga nya ko be femina kibse ka bo odila donc an yere ga mazhabu malikiya la o mo do fana ko kapse ka bo warila ni ay fikul maliki wa dillatu laje fi no ya abi bun tahiri nale mo ngombolo ni yala jale ba fo kapse ka bo warla hashatu sawi se khalisa rudobe o fana ale ko kapse ka bo warla kipse ka valeur bo ka daga fantawnga nyeko bo odila ni fantawnga magobo la na fara kambe kanga zakatul fitri bo nyola ambela jelenga bo malula tuma dola na songote na so fantaw fara bulu menin doata valeur bo ka kimeta ka bo ka di fantawma ne ya jatemne malo kile kilingile me fe be joluma yo daron sisan a fara ko ne ga zakatul fitri be 50 nima 50 kilo joli ne nga dembata mba warta kadi doma o yasro doye malo dama atuno gena son aywa donc amé zakatul fitri amba fakab sega bo warla o ere maliya ni mo min ko kandu tuma do amerique france espagne min ma nga ko kana jamanan nga mo min be ambal man ibe zakatul fitri nyota kibto di jomay atikila mo ta mine bulu donc na ha gela kat sega bo abe gela oluma donc olu se kuta warbo kadi fantama e nyinal ke kabe di joma amta bla misilla tuma dola ne ma foka mainde amta ka daga manjida ko almamundi ba e mo yorodon fantan don mais yere bala je kadaka selibe teme ibita misiri kon la be zakatu fiti toni est ce que asira sero la on meni yere be fantan do ikrefe kana tana misiri la dodi almamima okay mais fantan min be ikrefe zakatu fitri boy gado oluma ori karine kon yanga ta fili misiri kon la lay amasa sero la kan adi min ma amasa sero la donc ambe min foya ko wakati batambulu wakati surara inshallah ambe kuma joni yorina ambe do ke ambe kuma lama fo ambe sirfula lama baga bela jilen fo malikono ani malikoka mukhtar ambe refo inshallah on tijani ndenge refana indi donc de achara ambe refo ika chesirla ambe lama baga bela jilen fo أما فربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين أم بعدين تفسير في الله جباو نن أو أم بلا جلمي فرنيو كان كجاكا أنكر مغفو مين ولا لنو كان يكن بلسر لكان نون داما نو يه أستاذ الفاضل محمود غايلا أم بيفو أنغا ويلي جابيلي لا atla kana ika doniya o charinta nimseka ke doniya dorondila na ya solla ki tuna nani warde ki bala ka atla mbado iseginto chamant me boitala nga sisa ina nan doniya mi ye adi wa be nafasoro wa eta dode farala ka jidira ni baraji chamai ni Allah taala ka demen chamai ambi fo ki walimando kuma kan u famuna wala walara wa walanda yere anya dabo jigiya min kama u mafara
k'i fo k'i waliɲuman dɔn ka i ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ani baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ka lala denbaya bɛɛ lajɛlen fo nin yɔrɔ in na k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen bagayogo ala kɛ hɛrɛ k'a n'aw ye kaloba in ala ka a hɔrɔma di an ma lajɛlikɛlaw an b'aw yɛrɛ fo ka waliɲuman dɔn a ka ɲɛmadali la k'a fɔ sigida wɛrɛ ala k'o yira an na wa shukran lakum fi amanillah